Nigma ma sɔrɔ caman sigi mɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaranu ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Sherifla TV bamanankan kunnafoni na min bi walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. An b'a fɔ nin ye a kuma selen ye ka da tulo kan ka fɔ ka sanga ni san kura min n'an bɛ ka don o la san 2026 Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyada Sherif Usman Madana Haidara ye sanbɛ foli kɛ ka ɲɛsin Mali de bɛɛ lajɛlen mɔ ni ka laban ka ɲini malidenw fɛ gwɛlɛya n'a ta bɛɛ jamana kɔnɔ an ka ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka jɛ ka Mali silamɛya ɲɛmaaba a Seyada Sherif Usman Madana Haidara ka sanbɛ kanw lamɛn. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوتي وأخواتي أبناء وبنات جمهورية مالي، نستقبل عاما جديدا ونحن نلجأ إلى الله سبحانه وتعالى نحمده في السراء والضراء ونسأله العون والتوفيق. إن وطننا يمر اليوم بمرحلة صعبة وابتلاء شديد وقد أثقلت الهموم قلوب الكثيرين وتعلمت أسر كثيرة وضاقت سبل العيش على عدد كبير من أبناء شعبنا. إن هذا العلم الواقع لا ننكره وهو ابتلاء من الله عز وجل، والابتلاء سنة من سنن الحياة. يقول الله سبحانه وتعالى: فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. أدعو نفسي وأدعوكم جميعا إلى الصبر والثبات وعدم اليأس، فالصبر قوة والإيمان نور والعمل عبادة. والصبر لا يعني الاستسلام بل يعني العمل مع التوكل والسعي مع الثقة بالله. فلنتحد ولنتراحم ولنتعاون فيما بيننا لنقف مع الضعفاء ولنحفظ دماءنا ولنحسن القول والفعل ولنغلب مصلحة الوطن على مصالح الضيقة بالعدل والصدق والعمل والدعاء لنا ولأوطاننا وننهض أمتنا. ومع دخول هذا العام الجديد نجدد نيتنا ونقوي عزيمتنا ونعاهد الله على أن نكون دعاة خير وصناع عمل وخدام السلام لوطننا الغالي مالي. اللهم احفظ مالي وأهلها، اللهم ارفع عنها البلاء وانشر فيها الأمن والاستقرار وألف بين قلوب أبنائها واهد قادتنا وشعبنا لما فيه خير البلاد والعباد. كل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. أمي فلوك على ديفو كعلى بركة كعلى ولي مندو كصلي أنا كرابا كنوي محمد صلى الله عليه وسلم كصلي أسودي نساني مونكا كصلي أكسابج مونكا نو بوري. أمي فك أني شنبه سangurami no dona kaba an ba ɲɛsin ala de ma ka ala wele k'an dama kasi ala la ka an ka wele ɲɛsin ala ma ni sababa bɛɛ ye an ka jamana ye. an bɛɛ b'a dɔn bi Mali a bɛ taga sira min kan bi, a bɛ sira min kɔnɔ bi, fɛn gɛlɛman don, bi ma nɔgɔn. Gɛlɛya bɛ yen, siran bɛ yen, jatigɛ bɛ yen, dekun bɛ yen. Mais ka fara an ka cɛsiri kan, ka fara ɲɔgɔn minɛ kan, ka fara sabali kan, ka fara an ka wuliko ɲuman kan,
an jigi b'a ka se bi Ala min ye a bɛna nin tɔɔrɔ ninnu yɛlɛmɛ don dɔ la ka jamana in kɛ an sago ye ka lafiya don a kɔnɔ ka basigi don a kɔnɔ ka kelenya don a kɔnɔ gɛlɛya anw b'a dɔn anw silamɛw k'a fɔ Ala ka latigɛw de don diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolo ye o de ye waati dɔ ka gɛlɛ waati dɔ ka nɔgɔn o tuma na Ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko fa innama al usru yusran a ko gɛlɛya bɛɛ kɔfɛ nɔgɔya bɛ yen a ko gɛlɛya bɛɛ kɔfɛ nɔgɔya bɛ yen mana ne b'i yɛrɛ wele ka jamana den bɛ wele n'o ye maliyɛnw ye minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan k'a fɔ an ka sabali an ka sabati an jigi kana tigɛ fo an ka dɔn sabali o ye fangaba dɔ de ye ka da la ko Ala bɛ se ka hɛrɛ na nin bɛɛ kɔfɛ o ye nɔɔrɔ de ye o ye nata ye nata min ni Ala sɔnna a bɛ fa fana nka sabali kɔrɔ tɛ an k'an sigi sabali kɔrɔ tɛ an k'an bolo da an sen kan la an k'an ka wuli cɛ kelen wuli cogo la an faso ye an bɛ se min na wale la an bɛ se min na kuma na an bɛ se min na cɛsiri la k'o kɛ nin jamana in a bɛ se ka bɔ nin cogoya in na ka kɛ lafiya ye maliden bɛɛ ye cogo min na tiɲɛ don siga t'a la fiyewu gɛlɛya bɛ an fɛ Mali kɔnɔ bi gɛlɛya min dogolen tɛ maa si la baloko gɛlɛyaw b'a la jago gɛlɛyaw b'a la ka bɔ dugu la k'i taa yɔrɔ sɔrɔ o gɛlɛyaw b'a la a gɛlɛya ka ca mais nin gɛlɛyaba in bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ni Ala sɔnna ni maliyɛnw ka bɛn ye ni an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ye ni an ka ɲɔgɔn minɛ bolo kelen na ye ni Ala sɔnna Ala bɛ nin gɛlɛya in wuli ka bɔ an ka jamana kan ni Ala sɔnna an mago bɛ lafiya min na a bɛ sɔrɔ ni nin sankura in donni ye a ka kan maliyɛn den bɛɛ ye an k'an ka ɲɛw yɛlɛmɛ faso wɛrɛ t'an bolo nin jamana in kɔ jamana in n'a gɛlɛyara cogo o cogo anw de y'a denw ye n'a jara cogo o cogo anw de y'a denw ye an mana taa diɲɛ jamana o jamana na a bɛ fɔ maliyɛn de filɛ nin jamana in na hali n'a ye jamana mara o jamana in mara dɔ n'a fɔ maliyɛn don nka a kɛra an ka jamana tigi ye o tuma na jigi o jigi banna Ala kɔfɛ o ye an faso de ye Ala ye an bila jamana min kɔnɔ n'a tɔgɔ ye Mali o tuma na an kan ka wuli ka jɔ an kan ka an cɛsiri an kan ka baara kɛ cɛsiri bɛɛ la an seko bɛɛ la jamana in bɛ se k'a se yɔrɔ sɔrɔ cogo min na bɛn kɔnɔ kelenya kɔnɔ o tuma na ni nin sankura in donni ye n'o ye l'an 2026 ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka 2026 in donni kɛ an ka jamana ma hɛrɛ ye a k'a kɛ bɛn ye a k'a kɛ sabati ye o kɔfɛ anw bɛna layidu di karamɔgɔw wajulikɛlaw ka layidu ta jamana denw ye ka layidu di Ala ma ko an bɛna kɛ wajulikɛla sɔ hayiramaw de ye wajulikɛla minnu b'u faso jɔli fɛ u t'u faso cili fɛ wajulikɛla minnu bɛ hɛrɛ ɲini u faso ye u tɛ tɔɔrɔ ɲini ni u faso ye an bɛna kɛ layidu tabaw ye faso denw ye k'a fɔ nin jamana in an ka dɔnta an bɛna kɛ ka jamana in basigi ka kɛ hudama salami ye an bɛna kɛ kisi kɛbaw de ye ani kisi walebaw an faso ye an tɛna an faso ci an tɛna mɔgɔ dɛmɛ k'an faso ci an tɛna mɔgɔ bila k'an faso ci o la nin kɛnɛ in kan sirifula bɛɛ tɔgɔ la ani Mali silamɛ bɛɛ tɔgɔ la an bɛ foli kɛ malidenw ye ka dugawu k'u ye k'a ɲini Ala fɛ sankura min ni a dontɔ filɛ Ala k'a kɛ jamana in ma hɛrɛ ye Ala k'a kɛ maliden bɛɛ ma hɛrɛ ye minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan Ala ka bɛn sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ kɛnɛma o minnu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ ka don an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka an faso jɔ k'a kɛ jamana ye mɔgɔw ɲɛ bɛ bɔ jamana min fɛ o kɔfɛ an balima kerecɛnw an ye lɛtiri ci u ma an ye lɛtiri ci kerecɛnso fila bɛɛ la k'a fɔ u ka nin san yɛlɛmɛ in ani u ka Noël min tɛmɛna k'a fɔ Ala k'a kɛ hɛrɛ ye u ma k'a kɛ hɛrɛ ye jamana ma
an ka seli o seli chrétienw bi lettre ci an ma an ka seliba u bi lettre ci seli fitinini u bi lettre ci sunkalo u bi lettre ci o kumana mɔgɔ si tɛ se ka ye silamɛya ni mɔgɔ sɛbɛya cɛ mɔgɔ si tɛ se ka ye silamɛ ɲuman ni maaya cɛ alakira sɔlɔlɔ salam mɔgɔ ɲuman de kun don yanni kiraya cɛ o de ye mɔgɔw don diinɛ na n'o tɛ a ma na ni bere ye murukun t'a bolo a kelen de nana ni silamɛya ye fanga foyi kun t'a la fanga foyi ko a bɛ se ka mɔgɔ diyagoya ka kɛ silamɛ ye o fanga kun tɛ yen mais yann'a ka kɛ kira ye a ye baara daminɛ ni mɔgɔya de ye o tumana kɛ mɔgɔ ye yanni ka kɛ silamɛ ye ni mɔgɔ min kɛra mɔgɔ ye yanni ka kɛ silamɛ ye n'i donna silamɛya la i bɛ mɔgɔ tɔw sama ka na o tumana anw ka jamana bɛ ala tanu mali bɛ ala fo mali bɛ ala barika da silamɛya donna anw fɛ yan muru ma turu mɔgɔ la silamɛya donna anw fɛ yan biɲɛ ma turu mɔgɔ la mɔgɔ fa ma nɛniya mɔgɔ ba ma nɛniya pour que i ka kɛ silamɛ ye anw ka bolisɔnnaw anw ka kafiriw bamanan dulɔminɛw olu de ye silamɛw reçoit mali kɔnɔ yan k'u bisimila ka so d'u ma ka siyɔrɔ d'u ma n'u bi dumuni d'u ma u bɛna n'u ka sɛ ye ayiwa ko mɔriw a y'u k'a ka sɛ faga a k'aw taw da dun n'u bi saga d'u ma u bɛna mɔriw a y'a ka saga minɛ a y'a ka saga faga a k'aw taw da dun mana bamanan kafiri de ye silamɛw reçoit yan bere ma ta yan muru ma ta yan ni ma dɔ n y'a ye dɔ ka fɛngɛ na u bɛ k'a fɔ ko bere tara mali kɔnɔ ko muru tara ko Layi Umaru ye mɔgɔw faga yan ko ka guerre kɛ yan Layi Umaru nana don jumɛn Layi Umaru nana misiriw sɔrɔ yan Layi Umaru nana sɔrɔ silamɛw bi mali kɔnɔ yan san caman yann'a ka bɔ yan ka se Makan o y'a sɔrɔ diinɛ bɛ yan o y'a sɔrɔ lajiw bɛ yan o y'a sɔrɔ hijidenw bi mali kɔnɔ yan o y'a sɔrɔ Layi Umaru ma se yan fɔlɔ silamɛya nana yan ni kelenya ni bɛn de ye silamɛya mana ni muru ni nenini ye la u b'o Layi Umaru min fɔ n'u b'o de kɛ u ka dalilu ye Layi Umaru ka histoire u k'a lajɛ Layi Umaru kun mana taa dugu o dugu la u b'u jɔ fɔlɔ n'u ye misiri wele k'a mɛn dugu o dugu la u bɛ tɛmɛ o kan kumana a nana silamɛya sɔrɔ yan Layi Umaru mana ni silamɛya ye yan a ye silamɛw sɔrɔ yan a ye silamɛya sɔrɔ yan san 100 caman yann'ale ka na Layi Umaru ko kɛra kɔsa in na de silamɛya bɛ Mali la yan kabini kira ka sahaba dɔw balolen don alors i ka diinɛ ɲɛɲini k'a dɔn n'o kɛra i b'a dɔn i ni mɔgɔw ka kan ka balo cogo min na mana n bɛ fɛ ka min fɔ kuma surunya na anw bɛna kɛ wajulikɛlaw ye k'a ɲini wajulikɛlaw fɛ an ka kɛ faso jɔbaga ye an kana kɛ an faso cibaga ye an ka kuma ɲuman fɔ fitinɛ a man ɲi n'i ye fitinɛ kuma fɔ i b'a wuli yɔrɔ dɔn a bɛ laban cogo min na i t'a dɔn dɛ fitinɛ maa caman b'a wuli a tɛ taa k'i ka du to dɛ maa caman b'a wuli a tɛ taa k'i yɛrɛ to wa maa o maa kɛra sababu ye ka alakira tɔgɔ tiɲɛ ka silamɛya tɔgɔ tiɲɛ ka ala ka diinɛ tɔgɔ tiɲɛ k'o de ye mɔgɔ faga diinɛ ye i kafirilama bi sa hali n'i ye alimami ye alakira sɔlɔ silam a ma maa kelen fa silamɛya nɔfɛ a ye wajuli de kɛ ka mɔgɔw wele ka na ala ma ɔ faso de y'a ye ni nin sabatira anw ka bonya bi tiɲɛ o tumana an kana kira to yen a k'a ka baara kɛ o la u wulila nɔfɛ i ti wajuli kɛ yan wa i ka diinɛ ti kɛ yan wa an b'a bɛɛ faga yan a ye silamɛya histoire lajɛ Bilaliw kɛra cogo di ɲani min dar'u kan a ye silamɛya histoire lajɛ o y'a sɔrɔ maa kelen bamuru ma ta fɔlɔ kira ye san 13 san 12 san 13 histoire sɛbɛn cogo la kira y'o kɛ Makan ɲani kɔnɔ maa o maa tubera ka fara a kan a bɛɛ y'o kɛ ɲani kɔnɔ maa ti nɛni silamɛw fɛ jango ka bugɔ kɛlɛ yɛrɛ layidu dira kira ma de a bɔlen kɔ Makan ka na Madinɛ silamɛya san 13 kɔfɛ u ko kira ti balo de silamɛya ti kɛ yan ala fana ko a y'a yɛrɛ defa a ko bi ne jɛna n'a ye mɔgɔ minnu k'u bi kɛlɛ kɛ k'a f'u tɔɲɔna minnu k'u bi kɛlɛ kɛ bi annahum zulimu kuranɛ y'a fɔ ten ne ye yamaru di mɔgɔw ma bi minnu k'u bi kɛlɛ kɛ k'u tɔɲɔna silamɛya ma maa si diyagoya ko silamɛw tɔɲɔna u k'u b'u yɛrɛ ɲini ala ko a y'aw yɛrɛ ɲini o kɔfɛ n'a bɔr'o la mɔgɔ faga tɛ silamɛya nɔfɛ nkalon don kumana an ka kɛ mɔgɔw weleba ye ka na sabali ma ka na muɲu ma k'an miiri an yɛrɛ ka diinɛ donna yan cogo di an nana jɛnw sɔrɔ Mali la yan an nana bolisɔnnaw de sɔrɔ yan an nana laadatigiw de sɔrɔ yan an nana sɔrɔ boli de bɛ sɔn yan dulɔ de bɛ min yan faso ni bulonda de tun bɛ yan mais silamɛ minnu nana n'a ye n y'a fɔ n ka kuma na
o kafiri kelenw de ye silamɛw bisimila ka ji d'u ma ka dumuni d'u ma a y'a ta kɛ an k'an ta kɛ ko silamɛw k'u ta kɛ olu tɛ don olu tɛ turu ala ye mais silamɛw minnu k'u dalen b'a la k'olu k'u tɛ turu u b'u jɔ ka silamɛw selitɔ filɛ u bɛ yɛlɛw la k'a fɔ ko nin ye kabako da ye mais o du kelenw de tilala ka kɛ alimami duw ye bi Mali kɔnɔ yan alimami duw de ye o bolisɔn duw ye bi a caman alors o tuma na n'an hakili tora silamɛya yɛrɛ nacogo la an faso la an hakili bi to a la an k'an ka mɔgɔ wɛrɛ minɛ cogo min na o tuma na sankura in yɛlɛmɛni na an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye sɔrɔsiw an bɛ dugawu kɛ mugu ni kisɛ bɛ minnu bolo k'a fɔ u b'u faso kɔlɔsi u b'u faso tanga an bɛ dugawu k'u ye ala k'u se Mali ala k'a kisi Mali ala k'a tanga nin sankura in ala k'a kɛ maliden bɛɛ ma hɛrɛ o kɔ tɛmɛnen kɔ jamana minnu n'an sigiɲɔgɔn don an bɛ dugawu k'a jamana bɛɛ ala ka hɛrɛ don a bɛɛ kɔnɔ ala ka bɛn don a bɛɛ kɔnɔ ala ka kelenya don a bɛɛ kɔnɔ ala k'an bɛɛ kisi balawu ma ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ an faso kan salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Zamzami yo Mali silamaya ɲɛmaaba a Seyida Sherif Usman Madane Haidara ka sambe foli kun ye nin ye ani ladilikanw ka ɲɛsin Maliden bɛɛ lajɛlen ma. Bangoni Jɛngɛnɛbugu hali bi Sirifila duba kɔnɔ san o san an ba Haidara Tanti Jara Tunkara bi kɛnɛba ɲɛnamaya ka sanga ni fɔlɔmaw ni labanamaw kuntigi Muhamadul Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye binakɛ den ni a burankɛ Imam Ali ka bangeni nisɔndiyaw ye. Ɲinan baara caman bolo dan bɛ a fɛ o de la kunnafonidi kɛnɛ sigira sen kan ka ɲɛsin sifinnakaw ma minfɛn jugu o tali kɔlɔlɔ min bɛ ye ɲɛnamaya ka denmisɛnw bɛ se k'u yɛrɛ janya a la cogo min o kunnafonidi kɛnɛ de sigira sen kan kulaba Imam Ali Alasago jama sago fɛ min kɛnɛ kan walawalaliba caman kɛra minfɛn jugu kɔlɔlɔ kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ba Haidara Tanti Jara Tunkara ni ale ye kulaba Imam Ali Alasago jama sago denba ye a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka fara maa caman kan baara ninnu kɛra ka bɛn ni tarata desanburu kalo tile 30 ye an ka ɲininikɛlaw Samayira Sanogo n'a ka jatala Nuhumu Ngɔnɛw ye minnu sɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛmaadɔw fɛnɛ fɛ. Yane Sadizi Waza o kuru belebele ye Bangoni Jɛngɛnɛbugu la a minɛna k'a fa eko dakɔnɔ ɲi sifinnakaw ni u ka ɲɛmaw lakana sabatibaw mobilibolilaw ka lafasalikulu maw diinɛ ɲɛmaw minnu bɛɛ lajɛlen na mɛ walasa ka na wele jaabi min dara u ye club Imam Alasago jama sago fɛ min ka sanga ni u ka ɲɛminɛ bere Haidara Tanti Jara Tunkara o ye ni kɛnɛba in labɛn ka kɛ lafaamuyali ani kunnafoni kɛnɛ ye ka ɲɛsin drogue ni a kɔlɔlɔw ma. Denmisɛnnin caman tiɲɛnen don dɔrɔw kɛmɛ ka mɔgɔ caman mɔgɔ sa ale ye ni kɛlɛ ta k'a ta ye salon an ye dɔ k'a la bon a ko ɲinɛ fana an k'a kɛ pour que denmisɛnnin minnu b'a kɛ i ɲɛ bɛ kɛnɛ na mɔgɔ caman de bɛ yan denmisɛnnin baden de bɛ yan nɔ bon ni min b'a kɛ kuma min fɔra sisan ni min kɛra tulo kunnandi ye a bɛ kɛ sababu ye o b'a bila walikɛla a bɛ dɔ bɔ a ta la o de kama an ye nin kɛnɛ sigi pour que denmisɛnninw an bɛ se k'u sensibiliser cogo min na u ka se ka drogue ta dabila an ba ɲuman n'o ye Tanti Jara Tunkara ye ale de jijalen don ala kosɛbɛ. I n'a fɔ santɔw la ni baara ninnu kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye maa welelenw bolo u ka se ka ɲɛfɔli kɛ nabaw ye ɲɛnaminimafɛnw kan u n'o kɔlɔlɔw a ka ja degun min bɛ sɔrɔ a la an ka sigidaw kɔnɔna na. Kuma in sen fɛ an da sera denmisɛnninw ka éducation ma o kɔfɛ an da sera dutigiw yɛrɛ jɔyɔrɔ ma du kɔnɔna la ni musow bɛɛ lajɛlen kuma kun cɛra ni min ye o de kun ye dɔrɔgu ko ye bi n'o y'an bɛɛ lajɛlen hamina ko ye denmisɛnninw ka dɔrɔgu ta kuma a bɛ ka fanga sɔrɔ donc san o san ni kɛnɛ in bɛ sigi walasa ka bilasiraliw kɛ denmisɛnninw bɛ se k'u yɛrɛ tanga ka bɔ nin fɛn in ma cogoya min na ko in b'u nafa ka se degré min ma olu fana mana bɔ yan o fana bɛ taa kuma n'u tɔɲɔgɔnw ye bon an baw yɛrɛ fana caman bɛ yan caman b'a dɔn nin de sen fɛ n kan ka n den kɔlɔsi nin na parce que bɛɛ t'a dɔn dɔrɔgu yɛrɛ ye fɛn min ye bon n'i y'u yɛrɛ ɲininka a bɛ yɔrɔ duguba kɔnɔna ka sɔrɔ a bɛ fan bɛɛ de donc nin de sen fɛ bɛɛ b'a dɔn n kan ka n yɛrɛ kɔlɔsi ka bɔ dɔrɔgu ma. U nana ka bɔ fan caman fɛ walasa ka na tali kɛ nin baara ninnu na barolasigi bɛ kuncɛ yɔrɔ yɔrɔ maa caman ye a yira k'a fɔ olu ye somɔgɔ sama sɔrɔ. Bon tiɲɛ yɛrɛ la an ye fɛn caman faamu a ka kuma ninnu na kuma min b'a yira k'a fɔ dɔrɔgu a fan o fan n'o ɲɛnaminimafɛnw ye a bɛ mɔgɔ hakilina a b'o sɛgɛn wa n'a hakilina sɛgɛn fana a bɛ se ka kɛ i yɛrɛ farikolo a bɛ se k'i ka kɛnɛya fana tiɲɛ
n'olu bɛɛ tiɲɛna i b'a a bɛ kɛ sababuya ye i ka kalan bɛ se ka dan sira la wa a bɛ se ka kɛ sababu ye baara ko fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ kɛ o bɛɛ bɛ se ka dan sira la n'i y'a jateminɛ dɔrɔgu ta a fanba ye mɔgɔw bɛ t'u denmisɛnninw u t'u lakɔlɔsi donc ni denmisɛnninw lakɔlɔsi ani u kɛrɛfɛmɔgɔw u bɛ yaala ni mɔgɔ minnu fɛ k'olu lakɔlɔsi a ka ca la caman bɛ bɔ ko in na. U bɛ kɛlɛ la ka ɲɛsin ɲɛnaminimafɛnw ma sufara tile kan lakana sabatibaw ka nɔrɔ bila kɛnɛ kan u ye foli ta ka ɲɛsin baara labɛnbaw ma ni ka sɔrɔ ka wele kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin sifinnakaw ma janko u ka se ka u yɛrɛ salo ka bɔ nin kɛwale jugu na. Ne bolo nin conférence in kɔni n'a kun ma organiser an kun b'a fɔ n k'u ka organiser parce que an yɛrɛ ka hakilina o de ni nin tora ka se ka caya a ka ca Ala fɛ denmisɛnninw bɛna hakili sɔrɔ u bɛ a ko min na ka bɔ a la. Bon an bɛ min fɔ denmisɛnninw ɲɛna an b'a f'u ye dɔrɔn u ka dɔrɔguta in to yen parce que ko sɛbɛ tɛ a nafa foyi t'a la ni tiɲɛni tɛ n'a m'i kɛ fatɔ ye a b'i kɛ fɛn wɛrɛ ye wa tant que a b'i joli la a dɔn ka di bi in na a b'a to opportunité caman bɛ yen o bɛ taa k'i to donc o kama an b'a o ɲini u fɛ u k'a to yen u ka sira jɛlen minɛ. O kɛtɔ ka ɲɔgɔn falen falen kɔrɔfɔw la maa minnu ye kuma ta kɛnɛ kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ni hakilina ye min kan ka tare bawo kuma kɛmɛ fɛn min kan o de ye ɲɛnaminimafɛnw no o kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin sifinnakaw ma an ka sigidaw kɔnɔna na ni ka sɔrɔ k'a labɛnbaw fo club imam ali alasago jama sago min ɲɛminɛ bere bɛ an ba Ayidara Tante Jara Tunkara bolo Sherifla denbaya n'a ma ɲa k'a fɔ o bɔra ka na baara ninnu bɛɛ lajɛlen seriya denbaya bɛɛ lajɛlen cogo la a se de Sherif Iba Ayidara DGP a ye kɔrɔfɔ ta ka kumakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo ni ka sɔrɔ k'a jira k'a fɔ ni kɛnɛ in sigikun bɛ a la bawo kɛlɛ fari dalen don ka ɲɛsin ɲɛnaminimafɛnw no o kɔlɔlɔw ma baara ka sɔrɔ ka kuncɛ ni duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛlen ye. An bɛ to kɛnɛ kan ka Asayida Iba Ayidara DGP ka kɔrɔfɔ kuncɛ dakuruɲaw fɛnɛ lamɛn. Mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo n ka autorité minnu b'an fɛ kɛnɛ kɔnɔ yan n b'u fo ka jeunesse ɲɛmɔgɔw fo k'an ka karamɔgɔbaw fo k'an ka malimatuw fo o minnu kɔnɔ an ye conférence la an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye ka tila k'an baw fo olu minnu y'u ka baaraw bila ka nin baara in kɛrɛnkɛrɛn k'a dɔn k'a ka kan ni kɛ ye an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye an bɛ kɛnɛ min kan Imamu Ali ka kɛnɛ don nin ye kɛnɛba de ye kɛnɛ min n'i y'a sigi Ahlul Beitiw ye i ti kɔli a sara la. Conférence minnu kɛra an y'a bɛɛ mɛn ɲɛmɔgɔw ye kuma minnu fɔ an y'a bɛɛ mɛn an bɛ Ala deli mɔgɔ minnu lajarabilen don ni dɔrɔgu ninnu na ani gulɔ ninnu na fɛn o fɛn ni lubrifiant don an bɛ Ala deli Ala k'an bɛɛ bɔ a la. Yarabi minnu lajarabilen don Ala k'u bɔ a la wagati sera ne tɛna don foyi kɔnɔ fɛn bɛɛ fɔra k'a ban wa a mɛnna ni Ala sɔnna a ma jeunesse y'a mɛn parce que n'i y'a mɛn a ye dɔrɔgu bila a jeune nama ta i san 50 mana dɔrɔgu ta o t'i ta tiɲɛ i bɛ wuli o kɔfɛ o tuma denmisɛnninw an y'a mɛn ni Ala sɔnna a ma an bɛna bila Ala k'an bɔ a sitanɛ bolo minnu lajarabilen don Ala k'u bɔ a la yarabi Ala k'u bɔ a la Ala ka kisiw kɛ an ka jamana Ala k'a ja an ka jamana Ala k'a ja nin kɛnɛ ninnu kan an b'a ɲini aw fɛ a ye dugawu kɛ Mali ye Mali bi dekun min kɔnɔna na aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a ma nɔgɔn bi dɛ a ma nɔgɔn bi dɛ ni min ko k'a nɔgɔyara a ma nɔgɔn dɛ ayiwa a ye dugawu kɛ jamana ye a ka tila ka hakili sigi don jamana in kɔnɔ parce que jamanaden kelen o kelen de bɛ se ka hakili sigi don jamana kɔnɔ a kana k'aw ɲɛna ko jamana ye État de bɛ se ka jamana dilan non population de bɛ fara État kan ka basigi don jamana kɔnɔ o tuma population ka fara État kan bɛɛ ka k'i dama polisi ye bɛɛ ka k'i dama polisi ye o tɛ a ka taa mɛlɛti don ɲɔgɔn tɛgɛ la ye mais polisiw bilakun ye ka hakilina min sabati ka juguma sɛnsɛn ka bɔ ɲuman na population bɛɛ lajɛlen wajibiyalen don o la bi Mali kɔnɔ yan i sigida la n'i ye sikanamɔgɔ ye taa a kofɔ joona n'i ye fɛn ye i ka min faamu taa kofɔ joona jamana bɛ niveau min na bi ɲinɛ yɛrɛ kɔ jamana tɛ tuguni dɛ o tuma an bɛ Ala deli halisa an ka jamana Ala k'a basigi Mali Ala k'a basigi Ala ka Mali bonya Ala k'a kɔrɔta
minnu m'an kunna ala ka hakili ɲuman d'u ma ala k'o kɛ Seydina Ali yɛrɛ ka nin sigi in kama ala m'o kɛra ala k'an ka jamana basigi karamɔgɔ sijani kelen ala k'a d'a ma an ka joueurs fana u bɛ kan na nin wagati in na o kuma an bɛ dugawu ɲini nin kɛnɛ kan tanti aw ka dugawu fana fara an kan yarabi église ala k'u gagner n'o tɛ an bɛ ka se yɔrɔ min ma o ma nɔgɔ mais ala k'an gagner an y'a ɲini ala fɛ ala k'an gagner dɛ ala k'an gagner ala k'o kɛ Imam Ali yɛrɛ kama wa sallallahu ala Muhammad wa ali Wasalima Seyeda Iba Haïdara, DGP Dakurunya Kounyenye, collectif des Ansar en milieu universitaire et scolaire Camus. Oui, c'est ma dimeto Ansar Shifina Kawye Minumbe Kala Damo Duma Kalanzo ni Chamanjia ni Sanve Kalanzo Uluka Jekuluye. Ugeme ka doko kungerengere nenda doko kungerengere ne memenyeshi c'est ma dimeto Ansar Shifina Kawmo Minumbe Kala Damo ni Ngala Buluda Nununa. Yani bara unu kadu usira dogokun yɛrɛ denva kɛrɛnkɛrɛnnen mɔni o ye sirifila morikɛ a se yada badara Aliyu Usmana Haidara ye a bɛ se ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ u ye ka bilasiralikanw ni ladilikan ɲɛsin u ma min bɛ se ka to dɔgɔkun baara min ni a n'o bi don a bɛ se ka fori hɛrɛ ani badela cogo min Mamadu bɛ ni Sherifu Sumano ka ɲɛfɔli don an ye. Ni ɲɔgɔn kunbɛn mun sigilen filɛ nin ye a labɛnna Camus de fɛ n'o ye alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar tɔnden minnu bɛ sanfɛ kalanso ani duguma kalansow la olu ka tɔn ye a kun de walasa u ka don kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ ni a fama semaine de l'étudiant ka n'o denfa fɛ k'a ka bilasiralikanw ani dugawu ɲini walasa u ka baara in bɛ se ka don hɛrɛ la cogo min na ka bɔ hɛrɛ la a maa minnu ye kuma ta u ye tasibila kɛ k'a ɲɛsin Mali silamɛw ka jɛkuluba Conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels musulman du Mali ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ma ale de kɛra sababu ye ka nin sira ɲuman in don u kɔrɔ. Vraiment an nisɔndiyara ni an ka seko ye kosɛbɛ n'o ye Badara Ali Usman Haidara ye a nali min kɛra cɛla ye an yɛrɛ y'a ye k'a fɔ a fɛnɛ nisɔndiyalen don ni anw ye surtout a ye kuma ɲuman min fɔ a n'a ka président n'o ye Misi Namori Jara ye an satisfait n'u ka kuma ye kosɛbɛ a ye kanu jira an na a y'a jira an na fɛnɛ k'a fɔ u bɛ yen nɔ k'anw kokɔrɔma don an ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen na donc o kɛra anw ma jigiya ɲuman ye o kɛra anw ma nisɔndiya ko ye vraiment an ma dan sɔrɔ min na malgré ses occupations a yɛrɛ occupé len don mais ale sɔnna ka na anw sɛgɛrɛ kɛnɛ in kɔnɔna na yan nɔ an ye parrainage d'a ma a y'a minɛ a diyara n ye vraiment bon ni Badara Ali tɔgɔ ye n'o y'an ka seko ye an bɛ famille Shirifila bɛɛ lajɛlen fo an karamɔgɔ foli kɛrɛnkɛrɛnnen b'a ye parce que ale de ye nin bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye an bɛ Sherifu ni a balima tɔw bɛɛ la a dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen fo ka an baw fana fo n'o ye tanti Jara ni a dɔgɔw ye k'a f'u ye ka segin k'a f'u ye ka kurakuraya u jigi min dalen bɛ anw kan an ekɔliden denmisɛnnin ninnu kan ko an bɛ yan nɔ jigiya ni Ala sɔnna jigiya in bɛna fa ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ ko mana nin ja in sɔrɔ ni ekɔliden ɲɔgɔnw la an ka essayer Camus Mali ye min ye objectif ye min ye an k'a ɲini k'a dɔn barisabula Camus tɛ yen nɔ karamɔgɔ dɔrɔn kama a tɛ Ansar dɔrɔn kan mais Camus bɛ yen nɔ jamana de kama donc n b'o adresser mɔgɔw la ani fɛnɛ formation minnu kɛra délégué minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛw la ka na ka minnu fɛ formation ninnu an y'u don ba la parce que fɛn ninnu an b'a dɔn a financera de heureusement fɛn dɔw tɛmɛna dɔw tagara formation kɛ olu yɛrɛ ye fɛn caman sɔrɔ o la mais zɛnɛ ta fɛnɛ an b'a jigiya k'a fɔ ko o kelen de bɛna continuer et puis dɔ de bɛna fara o kan tuguni an ye formation caman kɛ nafa bɛ minnu na. an b'a la tanu k'a barikada ni Camus ka wuli ka jɔ an ka semaine d'étudiant Ala sɔnna bi an n'an ka parrain minnu sigira ka na conseil d'an ma k'a ladi ani halisa an ka dɔ fara an ka cɛsiriw kan donc bi kun o sigi okumu kɔnɔna ye an nisɔndiyalenba de don an ka parrain yɛrɛ ye la ka d'a kan ale ye baara min kɛ jamana in kɔnɔna la bɛɛ b'a dɔn n'o de ye association an ka bɛn maaya la bilali sen na ale de y'o président d'honneur ye an b'a fo k'a barikada bi su in na bɛɛ nisɔndiyalen don bɛɛ wasara ladilikanw ani conseil caman o dira an ma an bɛ Ala fo k'Ala barikada k'a ɲini Ala fɛ sijan ni kɛnɛ lankolo Ala k'o di an karamɔgɔ Ali Usman Haidara ma. U ka semaine de l'étudiant in denfa n'o ye Mali silamɛw ka jɛkuluba Conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara denkɛ a Seydi Badara Aliyu Haidara ye n'ale de an
ka bɛn ma yala président d'honneur fana ye a ye a ka nisɔndiya yira ɔkɔlidenw na k'a yira k'a fɔ ko ale ka dɛmɛ b'u ye sanga ani wagati a labana k'a ɲini u fɛ u k'u jija u ka nin baara in na u ye nin baara ɲuman mun daminɛ ka sanga ni kamisi Mali ka wuli ka jɔ ye u b'a la ka min kɛ milieu scolaire kɔnɔna la ni o de ye sanfɛ kalanso ani duguma kalanso u bɛ ka cɛsiri minnu kɛ diinɛ in ka faamuya bɛ se ka sabati cogo min na duguma kalanso ni sanfɛ kalanso kɔnɔna la an bɛ u fo o la k'u waleɲuman dɔn k'u barikada o kɛra sababu ye k'an nisɔndiya ka se nin kɛnɛ in kɔnɔ yan ka tila tuguni ka kɛnɛ in denfaya fɛnɛ ta k'a di Ayidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ta k'a di ne Badara ma alors n bɛ u fo la k'u waleɲuman dɔn k'u barikada ka dugawu de ɲini u fɛ u ka dugawu kɛ an ka jamana ye ka dugawu kɛ Ayidara n'a ka denbaya ye ka tila tuguni ka cɛsiri de ɲini u fɛ hali bi u bɛ wuli ka jɔ min na an bɛ dugawu kɛ u ye Ala bɛ se cogo min na k'a n'u dɛmɛ Ala bɛ se cogo min na k'a n'u wasa k'a n'u kɔrɔta kalanden minnu bɛ yen hali bi dɔnni barikama bi Ala bolo Ala ko o di an n'u bɛɛ lajɛlen ma o caman ye fonction publique concours kɛ ani u ye concours wɛrɛw caman kɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka jaabi ɲumanw di an b'a ladɔnniya k'a fɔ ni ɲɔgɔn kunbɛn mun na bɛnna kamis maaw ni u ka semaine de l'étudiant denfa ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye ase de Badara Aliyu Hayidara a kun cɛra ni dugawu dunni te mira ani groupe Sotam u ka tɛgɛdi ɲɔmɔ kɔnɔ u kɛn kun ka tombola belebele labɛn min jaabiw bɔra k'u bi ntɛnɛ desanburu kalo tile 29 kɔlɔnjɛbakaw fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ maa caman de y'i tɛgɛ nɔ te mira kanubaw la ka sababu kɛ bolimafɛnw panneaux solaires o n'a ɲɔgɔnnaw de saradara fa bɛɛ lajɛlen la kɔlɔnjɛba ka muɲamuɲa bonya fa bɛɛ lajɛlen fɛnɛ na an ka taamadenw ka kɛnɛ seereya Kadija Tarawele ni a ka jatala Ibrahima Kulubali an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlen fɛ Kɔlɔnjɛbakaw ye tile kuru kala bɛɛ lajɛlen kɛ nisɔndiya ani muɲamuɲa na fɔlisen duman ani dɔnfɔli dumanw kunkɔrɔ ka sɛngɛni tɛ mira maaw olu ka ni tombola bɛn ye ka ɲini kɔlɔnjɛbakadenw fɛ u ka nin tɛ in don ba la ni ka u cɛsiri a lawaleyali fɛ o de ye nin tombola bɛn in ka laɲini ye bon an ka laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye an nana waleɲuman dɔ nin kɛ kɔlɔnjɛbakaw ye commerçant minnu bɛ yan n'u y'an ka produit consommer n'u y'an ka produit ta ka produit feere ni consommateurs fɛnɛ y'a ta ka consommer donc an nana ka na waleɲuman dɔ k'u ye ka tombola kɛ ka tasibila kɛ k'a ɲɛsin u ma a bɛ b'a fɔ nin t'an tombola fɔlɔ ye ma dɔn an ye tombola fɛn fɛn kɛ Kucala Sikaso Sherifula yɛrɛ ye a bɛɛ participer a bɛɛ la bon cette fois-ci c'est pour Kɔlɔnjɛba maintenant mun na an nana Kɔlɔnjɛba Temira PDG yɛrɛ ye Kɔlɔnjɛba Kari Tayiru Ture voilà donc an nana ka na waleɲuman dɔn kɛ ka tombola k'u fɛ yen ka karo dɔ d'u ma mɔgɔ si kana na Temira foroko fili tuguni k'a fɔ k'i taara te 20 na sukaro 20 na san ko o y'a bannen ayi dɛ n'i ka te 20 sukaro 20 n'i y'a wuli ka ban i bɛ foroko mara donc foroko in bɛ tila ka k'i ma sababu ɲuman de ye tuguni donc tombola min bɛ ka na nin kɔfɛ o bɛ girinya ni nin ye dɛ nin y'a daminɛ ye n hakili la depuis teko daminɛna Mali la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye tekura san 1 ka se ka nin tombola ba ninnu organiser Mali fan bɛɛ fanga tɛ anw na dɛ fanga bɛ consommateurs de la donc nin yɔrɔ la n bɛ an ka client bɛɛ lajɛlen fana fo an ka grossistes bɛɛ lajɛlen halisa bɛɛ k'i tɛgɛ don te in kɔrɔ maa minnu garizigɛ ye faraci olu kɔni nisɔndiyaliw ka nimisiwasaw da kɛnɛ kan ne Temira m'o fo kosɛbɛ mɔgɔ mɔgɔ y'a sen bɔ a kɔnɔ ka se yan n'u bɛɛ fo n bɛ jɛ an bɛ tɔnɔ Tayiru Ture fo k'a barikada ale sababuya la moto kura-kurani donna anw fɛ bi wa ne mɔmuso ka bana tɛna bɔ han parce que ale ni anw de jɛna ka nin te k'a min ɲɔgɔn fɛ ka forokow ɲini ɲɔgɔn fɛ ko bi ko n'ale yɛrɛ gayida k'a bɛ sɛ kɛ surafana ye wa anw bɛ sɛ dusu in na dɛ tonton Tayiru barika la o ye foli an b'o ɲɛsin Tayiru Ture ma tiɲɛ yɛrɛ la moto ko a diyara ne ye ne yɛrɛ kɔni vraiment ne tun bɛ moto kɔrɔ bori la bɛ k'an sɛgɛn Tayiru sababu la bi o banna o Tayiru an b'a fo ka s'a dan na foli yɛrɛ o ka dɔgɔ nin na mais an se mun ye o foli ye fɛn min ye kɔlɔnjɛbakaw ye olu kɔni y'u ka nisɔndiyaw jira ka sangani ni wale ye a n'a kɛla sababu ye ka jɔyɔrɔba min fa sifinnakaw kunkɔrɔ n'i y'a ye a bɛ fɔ ko musow k'u cɛsiri o ni n'a ɲɔgɔnw de don o ye kunkɔrɔta fɔlɔ-fɔlɔ ye kunkɔrɔta filanan mɔgɔ ka kalan kɛ ka bɔ ka taa kɔ kan ka tila k'i hakili jigin i faso la vraiment o nisɔndiya b'anw na bi fɔ k'a fɔ k'a to ten n'an bɔra yen an bɛna kunkɔrɔta jumɛn na tuguni denmisɛnnin dama min bolo donna baara la bi ka tugu nin Temira ko la
kɔlɔnjɛbana dafɛmini yɔrɔw la i bi ba n'a si de don i t'i dan dɔn a la vraiment o nisɔndiya b'anw na min fana bɛ an nisɔndiya tuguni dɔ bɛ nin ye o bɛ ɲɛbɔ a fɛ k'a ɲɔgɔn fana kɛ an ka mara kɔnɔ vraiment an musow sewalen don bi an kun kɔrɔtalen don an ɲagarilen don. Fɛn min ye kɔlɔnjɛba yɛrɛmarakafo ɲɛma fo ka taa se a baba kɔmanda ma olu kɔni ye nin wale in tani kosɛbɛ ka bɔ Tayiru Ture yɔrɔ. Temira ka nin acte nin a bɛ hakilina caman yira u na bamananw bɛ kuma dɔ fɔ mɔgɔninfin n'i y'a mɛn mɔgɔw y'i dɛmɛ o ka sɔrɔ i yɛrɛ dɛmɛ fɔlɔ donc an kɔlɔnjɛbakaw de kan ka hakilina ta k'a dɔn k'a fɔ ko an den de don an dɔgɔninw don an kɔrɔ dɔ de don ni o ye Temira PDG yɛrɛ ye donc ale mun bɛ anw cɛla anw de b'ale don ba la k'ale sankɔrɔta yaasa diɲɛ fana ka ba don ale la donc anw de kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka Tayiru dɛmɛ a ka hakilina na ni kɔlɔnjɛba bɔden caman bɛ kɔlɔnjɛba a position caman b'u la bon n'a sɔrɔ ni a bɛɛ bɛ ka kɛ comme Tayiru ta ni y'a kɛ cogo min na kɔlɔnjɛba bɛ yɔrɔ min na bi sisan b'a sɔrɔ kɔlɔnjɛba tɛmɛr'o kan. Tayiru n fo a kɛyɔrɔ caman tun b'i bolo min ka nɔgɔ i ma yɛrɛ peut-être minnu bɛ te yɛrɛ miira min ka tɛmɛ yan kan mais i y'a kɛ ka na kɛ faso kɔnɔ an b'i fo o la. Temira maaw ka nin tɔnbɔla min kɛla sababu ye ka nisɔndiya ani munyamunya kɛ ka kɔlɔnjɛbakadenw nimisi wasa a senfɛ maa caman de garizigɛ donna donbolow la i n'a fɔ réfrigérateur, téléphone portable, moto, panneau, bazin, t-shirt, te o n'a ɲɔgɔnna caman an b'a fɔ ko ala ka waati wɛrɛ ta jira an na. Amina yarabi o de fana b'an kɛ k'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan. Laginɛ Konakiri jamana kundigi kalata jaabi kunfɔlɔw bira ka bɔ o kɛmɛ ka jamana ɲɛma général Mamadi Doumbouya bila ɲɛkun na kalata labɛnni jɛkulu direction générale des élections DGE ka fɔ la ko bawo kalata yɔrɔ wɔɔrɔw minnu bɛ yen Laginɛ faaba Konakiri kɔnɔ ka taa se jamana marabolo tɔw ma kalata yɔrɔ kɔnɔntɔw ni ye olu jaabi kunfɔlɔw fara ɲɔgɔn kan Mamadi Doumbouya furanjɔrɔ fanga ɲɛma bɛ ɲɛkun na o kɔrɔmasuru dɔ ye Konakiri faaba la kasa kalata yɔrɔ furanjɔrɔ fanga ɲɛma général Mamadi Doumbouya kala min dara a ye kɛmɛ sara la 97 ni ngwari 82 a bɛ Ajamakale Kamara ɲɛ ye bawo kɛmɛ sara la o ye fu ngwari 64 dɔrɔn de sɔrɔ sɔnfɔniya kalata yɔrɔ la général Mamadi Doumbouya kɛmɛ sara la kala tale 67 ni ngwari 7 bɛɛ do Ajamakale Kamara ta ye kɛmɛ sara la 2 ngwari 12 général Mamadi Doumbouya nana fanga na ni Alpha Condé ka fɔ jasoli de ye kalata jaabi kunfɔlɔw bɛ ka jira k'a fɔ a laban bɛ sɔn ka sigi tako kelen la tako filanan tɛna ye arɔ kalata labɛnni jɛkulu direction générale des élections DGE o y'a jira k'a fɔ décembre kalo tile 28 jamana kundigi kalata min kɛra Laginɛ maa hakɛ min bɔra ka kalata jamana denw na ni y'a sigi kɛmɛ sara la 85 bɛɛ do jamana de maa 6 ani maa ba 77 de welele kundo u ka taa u dɔngɔ ta maa 9 ni ɲɔgɔn cɛ k'o kɛ jamana ɲɛmaa ye kalataso min dayɛlɛn kun bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan kalataso 23 do. Fɔɲɔgɔnkɔ min daminɛtɔ filɛ arabu jamana 2 cɛ Saudiya jamana ni Émirats Arabes Unis jamana a bɛ kɛ ŋɛni ye Ameriki jamana ɲɛmaw sen la ka sabu kɛ ni arabu jamana 2 bɛɛ ye Ameriki jamana jɛɲɔgɔn jamanaw ye arabula kɔnɔ na kunnafoni diso Wall Street Journal ka sɛbɛnni nɔ do a ko bibi na fɔɲɔgɔnkɔ bɛ ka don Saudiya jamana ni Émirats Arabes Unis jamana cɛ Yemen ni jamana kunga wa ni Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump mi jando a laban bɛ kɛ ŋɛniba ye a sen la décembre kalo tile 9 tɛmɛnen Aidarusa Al-Zubaydi ne ale ye Yemen worodugu yanfa mara min bɛ o yɔrɔ la o ɲɛmaaba ye n'a sɛmɛn bɛ Émirats Arabes Unis jamana la a ye Adrama Houta mara minɛ ani El Mara mara a kɛlen k'o minɛ a y'a yira k'a fɔ fangabonda kuraw bɛna sigi o yɔrɔw la a ka dɔn fana k'a fɔ fangabonda kura ninnu Yemen fangabonda kuraw kunfɔlɔw de sigitɔ de do alamusa Saudiya ministri min ɲɛsin bɛ Saudiya ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ Saudiya bɛ ka Yemen faaba fanga dɛmɛ bawo Saudiya jamana kɛmɛ ka jamana dɔw fara a yɛrɛ kan u bɛ bundeli la ka ɲɛsin famurutilen mɔɔw ma
Saudiya ministry ye a jira k'a fɔ mamurutilew ye nin baara min kɛ nin ye a tɛ nɔgɔya ko fɔ bawo Adramawut ni Almara mara minɛni mamurutilew fɛ a kun tɛ ko kuma k'a b'a ɲini diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkuluw fɛ olu minnu bɛ mara in na ye u ka mara in bila k'a sabu kɛ Saudiya jamana tɛn'i sigi ka mamurutilew ka ɲɛma Aidarussul Al-Zubaydi kɛwale lajɛ Yemen worodugu yan b'a fɛ k'u b'u ɲɛ tugu a kan o fɔ Saudiya ministry fɛ Desanburu kalo tile 27 kunnafonidi gafe saba ye a jira k'a fɔ Rashad Mohammed El Alimi n'o ye Saudiya ka fanga dɛmɛ ne ɲɛma ye o y'a ɲini Saudiya ma ɲɛmɔgɔw fɛ u ka dɛmɛ d'u ma ni mamurutilen ninnu gɛlɛli ye tarata wulada yan b'a fɛ Saudiya kɛlɛcɛ wulila sani dugu cɛ ni ka bundeli ɲɛsin Mukala danganda mɔ ani Adramawut mara o min minɛn bɛ mamurutilenw fɛ ko bundeli min kɛra k'a ɲɛsinnen kun don maramafɛn naani dɔw de tiɲɛni mɔ ka bɔ Émirats Arabes Unis ko Émirats Arabes Unis kurunba 2 de nani bɛlɛ danganda la n'o kɛlɛkɛminɛn ninnu ye kɛlɛkɛminɛn minnu kan ka di worodugu yanfa mamurutilenw mɔ n'a ɲɛmaya bɛ Aidarussul Al-Zubaydi bolo Saudiya jamana bɛ ka fanga min dɛmɛ a ɲɛma Rashad Mohammed El Alimi sɔrɔla ka sariya sen wɛrɛ ta k'a fɔ jɛɲɔgɔnya min kun bɛ Yemen ni Émirats Arabes Unis cɛ lakana ko nasira fɛ k'a jɛɲɔgɔnya bɔra a mɔ wa a b'a ɲini Émirats Arabes Unis kɛlɛcɛw fɛ minnu bɛ Yemen dugukolo kan u ka Yemen jamana bila yanni Desanburu kalo tile 30 tile ka bi Saudiya ministry min ɲɛsin bɛ Saudiya ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ o y'a yira k'a fɔ i jiginna Émirats Arabes Unis jamana ɲɛmɔgɔw la k'a sabu kɛ u bɛ ka kɔnɔmurutilen dɛmɛ Yemen jamana kɔnɔ wa u bɛ ka kɔnɔmurutilen min dɛmɛ kɔnɔ in ka se bɛ ka boli Yemen fa minnu kan u bɛ ka taa ni Saudiya jamana yanfa de ye o ye farati ye Saudiya jamana mɔ o ye farati ye Saudiya jamana ka lakana mɔ k'u tɛ se ka jɛn n'a ye. Ameriki jamana bɛ se ka sigi ka fɔ kurakuraya ni Iran jamana ye kɛ nka n'a ma ɲɛ natiri kamisa kɔ ko sigi ka fɔ tɛ fɛn ɲɛ ko fɔ mugu ni kisɛ ko a na jagoya Ameriki jamana ka a ka don o fɛnɛ dafɛ ka mugu ni kisɛ ta Iran ka mɔ nin ye Donald Trump ka kuma ye a ko nka ma da la ni Iran jamana ɲɛmɔgɔw u ka mugujugu labaara yɔrɔw minnu bɔnna k'u tiɲɛ n'u bɛ ka segin u ka k'u labaara ko kura bawo ko n'o kɛra kɛfɛn ye a na jagoya Ameriki jamana kan a ka mugujugu labaara yɔrɔ ninnu buntu a ye kɔrɔfɔ ye lase kunnafonidi kɛnɛ dɔ de senfɛ ani Bani Israɛl ministre ɲɛma Benjamin Netanyahu cɛ o tan bɛ bɔ ɲɛla a fɛ ye Ameriki a ko Iran jamana ɲɛmɔgɔw u kɛwale a ti maa hakili sigi danganiya kɔni de ye fɔlɔ i n'a fɔ Bani Israɛl ministre ɲɛma bɛ k'a fɔ cogo min k'u bɛ ka mugujugu labaara ko kura ko nka ko n'a sɛmɛndiyara k'a kɔlɔlɔ dan tɛ Iran kan Donald Trump ko a kɔlɔlɔ na bonya a bɛ sɔn ka bonya ni tɛmɛnen yɛrɛ fana ye a ɲininkalen kunnafonidilaw fɛ yala sigi ka fɔ i ni Iran jamana cɛ o bɛ se ka kɛ wa Donald Trump ko awɔ o bɛ se ka kɛ yanni nin kunnafonidi kɛnɛ kun cɛ Benjamin Netanyahu Bani Israɛl ministre ɲɛma ni Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump u ye kuma ɲɔgɔnya dɔw kɛ Ameriki jamana ɲɛma ka dagabana so dɔ la Floride Iran jamana ma ɲɛmaw kɛlen ka Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka bagabaga mɛn Iran jamana ɲɛma Masoud Pezeshkian ye kuma ta k'a jira k'a fɔ ne maa o maa i ɲɛsin Iran jamana mɔ i na nimisa bawo Iran jamana tɛna tɔli a jugu mɔ ni kɛlɛ ko k'a bɛ kɛ a y'o sɛbɛn k'o bila bɔlɔlɔ na sira fɛ ni o ye X ye Desanburu kalo tile 29 Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ye a jira k'a fɔ a labɛn bɛ ka Iran jamana bu ni Iran jamana ko a bɛ a ka mugujugu labaara daminɛ ko kura. Duruni dɔw y'u ɲɛsin Russia jamana ɲɛma Vladimir Putin ka so dɔ mɔ Novgorod mara la duruni 91 ɲɔgɔn na Russia jamana ɲɛmaw kan bɛ ko Ukraine jamana ka wuli ka jɔ dɔ don jango sigi ka fɔ minnu don bɛ bi Ameriki jamana ɲɛma fɛ ka sigi ka fɔ lanɔgɔ Donald Trump yɛrɛ kɛlen ka kuma mɛn a y'a jira k'a fɔ a y'a tɔɔrɔ nka bi ko Ameriki jamana ɲɛmaw bɛ ka sɛgɛsɛgɛli de dayɛlɛ ko in kɛcogo kunkan Ameriki jamana ma ɲɛma dɔ ka kuma na ni Ameriki jamana lasigiden don u ta kɛlɛbolo tɔ kɔnɔ Ameriki jamana tɔgɔ la
mimi wele ko Matthew Whitaker akoni Ukraine jamana ma nyama okera ni ngefenye uka donc afo ufilila resila ministre me nyashime resila ni jamana wala ni yonja ko nyanya bo mo Sergei Lavrov okunya jira kafo desamuru galot le mwa ane ko nondo kata se desamuru galot le bisaba ane kelemo Ukraine jamana nyama wiye alaja chugo bela jelela ko resila jamana nyama Vladimir Putin nga somimbe Novgorod marala kubabu ko drone mbi ko nondo ane ngelende filila aka nga ka drone bela jele chena resila jamana labe unve mama jogi cheni make Yuri Ushakov ne oye resila jamana nyama Vladimir Putin nga korosigi ale ya yera ka fo ko kele Amerika jamana nyama Donald Trump ye resila jamana nyama Vladimir Putin wele kwa seve Vladimir Putin ya yera Amerika jamana nyama Donald Trump la ka fo ko ingera ini Ukraine jamana nyama Volodymyr Zelensky ka nyonye duguje de ife wa dabombe akamo Ukraine jamana nyama ofe ngatina to tajuru sara baliye en venefe ko Vladimir Putin ya yera Amerika jamana nyama Donald Trump la ka fo ngume ka nyere mine ni minge ka sabu ke sigi ka fo nu dombe laba bisonga bo o mina kono ka ngelege fari woreda odefene bidanzigi bamananga kuna foni na mi varala nyonga kalase omo kuna foni diso nyima sufe ka benini manye ka ufu ka wale imando maliko na ani maliko ka mununge ngume ka nyamada ka nyesha ka jabaranumo amafo yako au sambe sande 2026 alaka ke here bade usanye ya rabiama akambe jema wale na lakaje